n'ala sɔnna a bɛ kuma n b'aw ladɔnniya k'a fɔ Cheikh Imam Mahamudu Diko a bɛ kuma ta a bɛ kuma las'aw ma a ka message a b'a las'aw ma bamanankan ani tubabukan na a bɛ message a b'a las'aw ma bamanankan ani tubabukan ni ko in de presse banna Cheikh Imam Mahamudu Diko a bɛ duwawu kɛ an bɛ duwawu ta a bɛ sira di maaw ma Cheikh Fouta بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم وبعد. أيها الأعزة الكرام، أيها الأوجه النيرة، نرجو من الله العلي القدير أن يدوم ملتقى كهذا وأن يعين من كان سببا لملتقى كهذا الذي تلي فيه القرآن ودعي فيه. نرجو من الله العلي القدير أن يدوم علينا وعليه نعمه الظاهرة والباطنة يا رب العالمين. سأبدأ بمبيتة فيها سلام ونصيحة وحكمة. المبيتة هي: مني إليكم سلام نشره عطر والمسك واللبان والمصطك والعنبر إلى أحباء إخواني جميعهم أعمم الكل إن غابوا وإن حضروا أنبئكم إننا بخير وعافية وإنكم عندنا ما مثلكم بشر ولتعلمون بأن الدهر ذا عبر فاليوم ذي خبر وفي غد خبر فاليوم ذي خبر وفي غد خبر والصبر مفتاح كل كربة نزلت آخره عسل فصابروا واصبروا والأمر لله لا لغيره وعلى قدر المشيئة ما يجري به الغدر فسلموا تسلموا فسلموا تسلموا واتكلوا تسعدوا خير الدنيا وبالأخرى إخواني تغفروا. وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم. أقول بشراك يا دك إن الشعب شاكركم وحامد ثورة أنتم غياديها. بشراك يا دك إن الشعب شاكركم وحامد ثورة أنتم غياديها. تمادت يد الأعداء فيكم عداوة فحطمتم رغم القياس بأيديها. فأيدكم رب البرية ناصرا بجند من الأعداء صار معاديها. حباكم وحياكم بأحسن ما حيا به أهل عز مثلكم في نواحيها. فبيكم غيث الأرجاء وانتعشت بكم وصرنا نباهي الناس بكم نباهيها. فبيكم غيث الأرجاء وانتعشت بكم وصرنا نباهي الناس بكم نباهيها. ولا غرو إن الله ينصر دينه بمثلكم على يد من في الله لا يخشى من فيها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم على الدوام الشيخ حيث محمد الكنتي إمام مسجد الفتح بمنتقلة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمباني أمبان موفى منو كلام لوكا uto micro kerefe mo klote kumauna technicien mi ka micro la be minu be micro kerefe u ka flu woti amba yinu fe ku janto ba flula ku janto flijurula amba yini anga mo be fe presse la presse s'il vous plaît amba yinu fe ayo wa caméra fixée ayo aussi nous sommes des guerriers, nous sommes des soldats, notre assaut au bas au Kaouché, Ayaouti, au connaissant du monde colonial, Ayaouti, technicien, en bas, nous avons fait, au bas, micro, latin,
ka filijuru labɛn ala sɔnnama dans un instant Cheikh Imam Mahamoud Diko il va livrer un message historique ba la tenir k'a fɔ depuis mois de juillet bɔra la fitininw ka anniversaire la de bɔ kuma o de bɛ imam ni a ka kuma ta publiquement o de b'a n'a cɛ ba la tenir k'a fɔ imam ka point de presse laban a kɛra 2020 kɔnɔna na avant que an ka taa boulevard de l'indépendance kan M5 kɛrɛfɛ luti la imam yɛrɛ ka kɛnɛ sigi k'a ka point de presse a kɛra semence kɔnɔna na depuis o don bɔra la fɔ bi nin de bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye imam yɛrɛ ka point de presse sigi a yɛrɛ tɔgɔrɔ a kumana kɛnɛ caman kan mais nin kɛnɛ in a yɛrɛ de y'a kɛrɛnkɛrɛn a ka initiative do k'a ɲini ka kuma las'aw bɛɛ ma n balimaw a ye sabali an ka muɲu an ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn presse mɔgɔw a y'aw sigi Cheikh Imam Mahamoud Diko a bɛna kuma ta sisan inchallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام kaketoni ni aw fɛ a ka kɛ sabalibaw ye a k'an makun an nakun ye min ye u ka se ka kɛ a bɛ ɲini presse mɔgɔw fɛ u ka hakɛ to u yɛrɛ ka sigi i ma mɛn nakun ma sɔrɔ i la maaw ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka munnu ɲɔgɔn kɔrɔ a ye sabali an bɛ ko in daminɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala tanuni ye ka barika da Ala ye ka Ala fo ka waliɲuman dɔn ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a k'a ka kisi a n'a ka nɛɛma a ko caman ka fara caman in kan a ye min kɛrɛnkɛrɛn ni danfɛnw lasɔn hɛrɛma ye n'o ye alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ani alakira zolun de sanimaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw. Ala ma yafara an bɛɛ lajɛlen ma, Ala ma an bɛɛ na sawaba ma. Alisilamɛw, hali bi k'a ɲini aw fɛ a ka kɛ sabalibaw ye. A ye sabali, a ye sabali, a ka tila ka sabali. An nana de ka na sabali ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ. Ka yafa ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ. Kɛnɛ in ka kan ka kɛ majigi kɛnɛ ani sabali kɛnɛ de. O kuma a ye sabali a ka dɔ bɔ kuma in na jango maa minnu nana u nana kun min kama u ka se ka nafa sɔrɔ. Alisilamɛw, ne de y'a ɲini n diinɛ ni n ŋaniya la ko n bɛ bidon in kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ duwawu don ye k'a kɛ k'a kɛ makasi don ye ka ɲɛsin Ala ma subhana. A k'an ka jamana in mago to, a ka hinɛ an na, a ka yafa an ma. Tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ
degum min be jamana in gono bembaliya min be jamana in gono ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fe zukum be masa min bolo aka yafa anw ma ka hinɛ an na k'an mago to ka an dusukun fara ɲɔgɔn kan an b'o de ɲini Ala fɛ maa min bɛ yafa ɲini Ala fɛ a bɛ ɲini e fɛ e yɛrɛ ka kɛ yafaba ye n b'a fɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in kan solennellement ne kuma in fɔli man di ye barisa ne jɔni ne ma kan ka fɔ ko ne ye jɔni ne ye junubutɔ de ye nka n bɛ Ala kɛ n seere masa min ka se in kɔnɔ n sigilen bɛ yan n bɛ Ala kɛ n seere ye subhana ka fɔ ne maa o maa n'o ye jamana in den cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba n'a y'a sɔrɔ ne de hakɛ o bɛ e fɛ puisque i ye ko kɛ n na ni Ala kɛ n seere ye n yafari n yafari ma wa an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɛ k'o fɔ ka maaw rassurer ka maaw hakili sigi an ka ɲɔgɔn faamu ne ye alimami de ye Ala y'a latigɛ waati dɔw kɛra diinako a kibaruya a silamɛya kunda a kalifara ne la n ye san 10 ni kɔ kɛ n b'o la n ye alimami ye n ye maakɔrɔba ye ne ye min kɔlɔsi jamana in na ani ni n ye min ye